kira fene bo fene te mamadu fene te fedinya na mamadu ala kira bangena Abdullahi te kira bangena abangena amba aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena minum bi kira fe atanu fle abangena makankalu de kira bangena foli ani wale nyumando ni sangaina oye auta yaw munun sogole manna shirifla jabarani sanfe jamanen kono jamanen koka aw bismillah aw ka jamukan karen karen ni keneka ka be novembre kalo tle kono to masa bafla ani tan kono to SAD 26 mars konnana yirma jokaw feino ankramo wa sayyid Sheikh Ousmane Madan Haidara ale mawludu ba nyene mayino jama bora ka 26 mars konna ana kokan ka fatiu ina fo ya jabaranu na chogoya minna ni ya shen gale ni nyogona jama ka bo mawludu yere bangelila la dalamba ye mawludu dinguni ani mawludu duwa kala jama ube bo fam bela jelen feka na ukelen ko ka mawludu ko kayrola me bangeli yere la ka jama bota akara fenye mini kabako belebele ba aba ako konana ankara mo asayid Sheikh Ousmane Madan Haidara akelen ko ka kenen la soro ay folike mo ye ka duwa ke oye akala dai jamana dewnye karen karen yala ankara fe jamana munu be kala deli basigi ni bembe seka na chogoya minna ani ka tlaka blasirali ke anga hakilna nyumonta mimba to anga jamana tanye be seka sabati akonnana o kuma kanunu adaw bolla o kan kosobe nga keren yala aya nyini jamana de nyuman bela jelen fe anga fara nyogon kan mawludu kena be sigiro yoro zabiya konno na misri konno na anga drome kelengele ni flafla anga fara nyogon ka demeke ambalma aywa sorosila kawye kenen konnana ale fola ya ka deme bo no ye ka million tan laydu ta ni dugu jera ka to mine obeke ale niore niko mogo ma ay nyuman ke ni folo temena nay aka chala fe obe mogo dala ka fo ko ye min fo chene do o ye ale ka lada e ka koro min soro lola akuma kauna anga jeka nyima daw fe islamé ka don islamé ya damate seliye jalamugu melekete koloshi bembolote mbishi misiri konote ni kera islamé ikanga ke ifaso fe ikanga ki faso ka herefe ikanga ki ka dugu fe ikanga ki ka dugu ka herefe islamé ya nindi mana ambi wele min dani kenenka mali sorasu demenina mali sorasu demenina pour que ala se ka nu deme ne Haidara mimiga ka fo nin kenenga sini nere 10 millions di anga gouvernement ma akade anga sorasu manil fard manil muhi manil nasir manil kafi واحد hali sisan ambe SAD 26 mars konnana ka be novembre kalo tle kononto masa bafla ani tani kononto kene wo kene bawla ankara mo sayyid Sheikh Ousmane Madan Haidara nabena laselike abe faraka famauka kado duma kado inte dore famaya yere be sinsi choga min na blasirali kan nyuma min dakadila ika famaya konnana ika kesega keni sutrai adabe soma nyinanta ay min fo anga je ka nyemo dawfe ni min gara no manye no fora abi fo kuye gouvernement juguye olu bi classé kuy karan juguye nu ye minge no nyana ni u fo mo wore ba fu ikeru juguye mais am se gatata an se gatata de mali famaw mimbi mali bobolo la ka fara benka bara minun galifale mbama faso tokola aya ka chenka aya ka chenka de ma kelenga mogo keme ni yoro dun jamana shiti bo nogola te jamana ti bo nogola galonga de min bilala yoro mina ni be ya take kanye kana mali fle ko fanda jamana do wallahi ni be la diriyake mogo bi barake postu mina gouvernement kono be ki tle ki take chenka sangele mali nyada bi yeleme on ba fo ni mami yo fle jugu ya kanye wa on be saninga
kabini Ala ka n da donba bɛɛ la ne bɛ faamaw ka cadeau d'u ma wa u ka cadeau tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ nasi tɛ sɛbɛn tɛ tanu ni kan tɛ pour que fanga ka ɲɛ fanga ka jiidi Alakira ye min fɔ an ye fo fanga ka kɛ laadiri ye ka hinɛ a ka maradenw na fanga o fanga n'i tɛ laadiri ye i bɛ min fɛ i t'a sɔrɔ faamaw pour que a ka hɛrɛ sɔrɔ a ye kɛ laadiri ye a bɛ ba ni ne ko faamaw mɔgɔw hakili bɛ jigin président de la o dama tɛ faama ye o ale ye jɔnni ye ale ye mɔgɔ kelen de ye o n'a fɔra faamaw hali mɔgɔ min bɛ minisiri ka karo jɔsi o bɛɛ ye faama dɔ ye parce que a bɛ faamaso la bɛɛ anw kan b'a bɛɛ de ma anw ma maabɔ ma na ni bɛɛ tilenna jamana bɛ lafiya mais tiɲɛ fɔli man di adamadenw ye maa dɔn min don mais u ka jɛn n'a ye Hayidara b'a fɔ Hayidara b'a fɔ parce que mɔgɔ min ye Ala bila o de bɛ dɛsɛ ka Ala ka tiɲɛ fɔ kabini Ala ka n da ne ka Ala bɛ n bolo wa n bɛ sa fana ni Ala in de bolo bɛ ne bolo n t'i bolo wɛrɛ minɛ hali sisan an bɛ stade 26 mars kɔnɔna na an karamɔgɔ Seyidi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara a ka walawalaliw kɔnɔna na a da bɛ taa don sali kɔnɔ kow kan an bɛ sali min na an k'a dɔn k'a fɔ ko fɛnba de don mais salikɛla yɛrɛ ka sali k'a nafa ani sali yɛrɛ nana min kama a da bɛ don ala k'a walawala a ye min fɔ o la an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ bi seli di kira ma don min na a ko Ala kira ma i nana bɔ ni Ala ye n'a bɛ fɔ o ma ko sanayɛlɛ ye i nana bɔ ni Ala ye ni fanda nana faama fɛ yen faama ka kan ka hɛrɛ k'i ye tuma na n bɛna hɛrɛ ba k'i ye n bɛna seli faridaya i n'i mandonw kan siɲɛ 5 tile kɔnɔ a lajɛra seli siɲɛ 5 nin ye dɔ faralen ye sɛgɛn kan dɛ Ala k'o sɛgɛn tɛ dɛ n kalen na ne Ala kalen na jogojugu t'i don alijinɛ na hasidi t'i don alijinɛ na nkalontigɛla t'i don alijinɛ na sigiɲɔgɔn tɔɔrɔla t'i don alijinɛ na muso fila bɛ cɛ min kunna i ma kɛ laadiri ye e sen tɛ alijinɛ na faama min ye fasodenw janfa e sen tɛ alijinɛ na a ko alijinɛ bɛ sɔrɔ cogo min na jogo don a ko seli kun ye ni mɔgɔw selila seli b'u dɛmɛ k'u b'u jogo la ka jogojugu bɛɛ b'u la ni Ala bɛ jogo min fɛ seli de b'o don selibaga la a ye karamɔgɔw ɲininka dɛ kuranɛ ye nin de fɔ an ye seli la i karamɔgɔ ta ko tɛ o to yen ale ma seli d'an ma o seli dibaa ye Ala de ye Ala ko n'an selila an jogo bɛ ɲɛ n'an selila an jogo bɛ ɲɛ Alakira sallallahu alaihi wasallam a ko mɔgɔ dɔ bɛ san 60 kɛ misiri kɔnɔ san 60 kɛ misiri kɔnɔ ka seli ko Ala t'i ka arakan kelen minɛ san 60 ko i b'a kɛ misiri kɔnɔ ka seli ka sɔrɔ Ala m'i ka arakan kelen minɛ o ye Alakira ɲininka sallallahu alaihi wasallam ko tuma na ko seli i b'a dɔn cogo di ko i ka arakan minɛna wala kira ko hunaka shurutun liqubuli salati kira ko shartiw de bɛ yen sharti minnu n b'a yir'i la ko i ka seli minɛna o tuma na an b'a dɔn cogo di ko an ka seli minɛna an b'a dɔn cogo di ko an ka seli ma minɛ ni Ala ye si di n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan denw di su fɛ n b'a walawala Alakira ka fɔ la i k'a dɔn n ka seli minɛna walima a ma minɛ n'an bɔra 26 mars kɔnɔna na yirimajɔkaw fɛ yen nɔ an b'an kunda Doyimana ale bɛ Safo commune kɔnɔna na an karamɔgɔ Seyidi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ale ka yɔrɔba min bɛ yen nɔ ɲinan mawuludu baara caman kɛra dɔgɔkun kɔnɔna na baara minnu bɛ kɛ mawuludu kɔnɔna na a caman kɛra yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnya la Seyidi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara a ka kalandenw u bɔra diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka na o ye laada ye a n'u bɛ sigi a bɛ bilasiralikan d'u ma min b'u nafa san munmɛ kɔnɔna na a tɛ se u ka se ka maa wɛrɛ ɲininka sabula olu yɛrɛ kun u bɛ don in nata ni mawuludu don bɛɛ lajɛlen ye u ka baara kɛlenw bɛ lakali u ye wulikajɔ minnu kɛ olu bɛ ɲɛfɔ
an karamɔgɔ Seyidi Cheikh Ousmane Madane Haidara a b'u ladi a b'u bilasira den yɛrɛ ni fa ni ɲɔgɔn cɛ bilasiralen min bɛ yen ale bɛ bilasiralen min kɛ a n'a ka kalandenw cɛ a ka bon n'o ye parce que min b'u nafa a b'o de f'u ye u ka ɲɔgɔndɔn n'u ka jɛ a ma kɛ foyi de kama fɔ Ala kama jɛ kun cɛlen an ye ɲininkali tingewu an karamɔgɔlaka dɔ la a ye min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Alhamdulillah an bɛ Ala tanu ka Ala barikada an ni karamɔgɔ ka sigi kun min b'a la o kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye Ala ka diinɛ dɛmɛni ye sabu Seydi Cheikh Ousmane Madane Haidara Allahu Taala ka ci ni cilaka min ye n'o de ye tiɲɛ ye a nana tiɲɛ yira duniya la duniya sɔnna tiɲɛ na o la tiɲɛtigi de ka di bɛɛ ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ tiɲɛ fɛ o tuma o la an bi sigi san o san a ka tiɲɛ min di an ma an b'a ka tiɲɛ segin a ma k'a fɔ a ka min d'a ma o de ye tiɲɛ ye wa an bɛ yaala fɛnɛ k'a ka tiɲɛ bange diɲɛ kɔnɔ donc n'an ka tiɲɛ bange diɲɛ kɔnɔ an ko o baara min kɛ san kɔnɔ an bɛ n'o résultat d'a ma donc an b'a dɛmɛ Ala ka diinɛ baara de la komi lahiru b'an n'a cɛ. N'i ko an bɛ nimisi wasa a tɛmɛn'o kan quoi sigi nin an nimisi wasara sigi na an bɛ Ala tanu ka Ala barika sigi na sabu sigi nin an sigi ko tan Haidara fɛ Haidara a filɛli yɛrɛ dɔrɔn o bɛ mɔgɔ kalan Haidara n'a kumana i fɛ o b'i kalan Haidara n'a k'i bilasira i tɛ fili o la anw kana sigi a fɛ o de bɛ anw sabati n'anw ka sigi a fɛ o de b'anw ka hɛrɛ dayɛlɛ an ye donc anw ka nafaba sɔrɔ sigi na sabu anw ye Ala ka diinɛ lasela groupe de ye donc alhamdulillah an ka ɲɛmɔgɔ o ye Seydi Cheikh Ousmane Madane Haidara ye donc nafaba de b'a la kumakuncɛ kuma la an bɛ aw yɛrɛ fo fɔlɔ aw min ye ayiwa télévision mɔgɔw ye an b'aw fo ni interview la ka tila ka foli di Cherifula ma Seydi Cheikh Ousmane Madane Haidara n'a ka denbaya ka foli d'u ma ka foli di ayiwa Ansar Dine International El Hadj Surakata Samuntaw ka foli di a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ ma ka foli di Ansar den bɛɛ ma fɛn o fɛn ka a ka dɔrɔki bɔ k'a bɛ Seydi Cheikh Ousmane Madane Haidara dɛmɛ ka Ala ka diinɛ kɔrɔta an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ka ɲini Allahu Taala fɛ k'an san nin sira in kan k'an fatu nin sira in kan Ala m'o kɛ la Ala kana an fili fewu. hali sisan an bɛ doyimanakaw fɛ yen nɔ ka bɛn nɔvanburu kalo tile 12 ma san 2019 surafana dumuw kɔfɛ kɛnɛba sigira min ye laada ye a bɛ san caman bɔ an karamɔgɔ Seydi Cheikh Ousmane Madane Haidara a ka kalandenw u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kalan kɛ kuranɛ jiginko 7 kɛra a kɛnɛ kɔnɔ ka Ala kusuma caman kɛ laɲini foyi foyi ma yala Ala bɛ se ka jamana in basigi cogo min na Ala bɛ se ka jamana in kisi fitina ma cogo min na Ala bɛ se k'a to jamanadenw bɛ don hakilina kelen na ka bɛn ka kɛ ɲɔgɔn fɛ kalan in kun foyi foyi t'a la o kɔ o la k'a ye an karamɔgɔ Seydi Cheikh Ousmane Madane Haidara a bɛ ka bilasirali min kɛ ni waajuru ye o bɛɛ kɔfɛ ka tila a bɛ mɔɔw fara ɲɔgɔn kan u ka se ka Ala deli jamanadenw olu ka se ka bɛn ani jamana bɛ se ka basigi cogoya min na nin bɛ an sabati a ka maa ɲumanya dɔ farali a kan danaya la an kelen o kelen na a kɛnɛ kɔnɔ an karamɔgɔ Muhamad Lamin Cham an ye ɲininkali tɛnku a la a ye min fɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Alhamdulillahi rabbil alamina an bɛ Ala tanu bi ka Ala koɲumandɔn ka Ala barikada ni Ala ka jɛn ye nin kaloba in na n'o ye Alakiraba Muhamadu bange kalo ye ale min cira ka na dafɛn bɛɛ lajɛlen ka hinɛ sɔrɔ yen Ala sɔnna an bɛ kɛnɛ min kɔnɔ an bɛ don ɲuman na Cheikh Ousmane Madane Haidara a ka nin yɔrɔba in ni Ala ka jɛn ye a yɔrɔ min sugandi ka yɔrɔ min kɛrɛnkɛrɛn ka su in na kɛ dugawu su de ye ka dugawu kɛ jamana ye jamana ka kolosuma jamana ka basigi sabu ka d'a kan dugawu o ye bato sɛmɛ ye dugawu o ye mumini ka kɛlɛkɛminɛn ye ni balaw ko a bɛ jigin jamana kan dugawu de b'a kunbɛn ni balaw yɛrɛ jiginna dugawu de b'a lata kabini anw denmisɛn ma tugura se Cheikh Ousmane Madane Haidara la an ka mawludu kɛnɛw an ka ziyaraw an ka kɛnɛba o kɛnɛba ni Ala ka jɛn ye a bɛ an bila an bɛ kuranɛw kalan an bɛ dalayilul kayiratiw kalan ko an ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ furuw ye ka dugawu kɛ wolow ye ka dugawu kɛ hali Mali sigiɲan jamanaw ye sabu ka d'a kan n'i bɔyɔrɔ ma lafiya i yɛrɛ tɛ lafiya ni Ala ka jɛn a b'a dɔn k'a fɔ dugawu o de bɛ adamaden lakisi kumana min na Alakiraba kamana ganna dugawu de y'a kisi a juguw tɔɔrɔ ma wa Mali fana ni Ala ka jɛn ye dugawu de bɛ a kisi dugawu de b'a tanga su in na kalandenw bɔra diɲɛ fan 14 bɛɛ jamana 38 ka na sigi ka alikuranɛ kalan
ka baro kɛ ala faama fɛ ka jamana in gaso jira ala la jamana in yɛrɛdɔn jamana do dame jamana do jamana in kɛra dunanw fɛ ka kɛ jamana denw fɛ ni ala ka jɛn o hukumu kɔnɔna na gɛlɛya min b'an ka faso kumabɔ cɛw y'u se kɛ n'o ye surasiw ye an y'a ɲini ala fɛ ala k'u kisi ala k'u tanga anw karamɔgɔ kɔni a hamine dɔ bi a gamine dɔ bi jamana in ka ko la kosɛbɛ sabu sibikɛ ko ale mana dugawu dugawu kɛ hɛrɛ la hɛrɛ dugawu dugawu ka a yɛrɛ ye k'a k'a ka denbaya ye n'a ma min kɛ jamana in ye ko ala ka n'o minɛ fiyewu a ko ale hayidara mana a ɲini a ka kisi ka tanga a ka denbaya ka kisi ka tanga n'a ma o kisi ɲɔgɔn ɲini jamana ye ko o mana kɛ tɔɔrɔ min ye ko ala k'o jɔ ale la min faso fɛ bi dan de la ni ala ka jɛn wa nin y'a kɛnɛkan da de min bi ji la o ka jugu nin bɛɛ lajɛlen ye siribikɛ kɔni a ka fɛn bɛɛ ye dugawu ye ka kɛ jamana in ni ala ka jɛn an bɔlen ko yen nɔ an b'a dɔn k'a fɔ ko mawuludu dɔgɔkun kɔnɔna na fɛn caman de bɛ kɛ bamakɔ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnya la sanni feere sira kan an ka jagokɛlaw olu bɛ damu ni nisɔndiya min sɔrɔ dɔgɔkun in kɔnɔna na u yɛrɛ kun tɛ se ka a lakali sabula nabiyu rahman n'o ye kisi nabi ɲuman ale bangeli o dɔgɔkun o ye hɛrɛ dɔgɔkun ye an ka wulikajɔw kɔnɔna na sugu kɔnɔmɔgɔw an y'u ɲininka u ye lakali min kɛ an ka jɛ k'a ɲɛmɔdaw fɛ alhamdulillah depuis mawludu sela an b'a la tanu yɛrɛ de sugu ka fisa dɔɔni a b'a ka kɛ sanni b'a kɛ dɔɔni bon mawludu wagati ni wagati tɔw kelen tɛ quoi kabini mawludu surunya la alhamdulillah dunan kɔni b'a ka na sanni kɛ bon an b'a la tanu kosɛbɛ yɛrɛ de quoi a fisa ani wagati tɔw tɛ kelen ye seli wagati tɛ kelen parce que seli marché fana ka bon dɔɔni mais mawludu fana wagati fana ni wagati tɔw tɛ kelen ye quoi sanni min kɛ mawludu kɔnɔ tɛ kɛ wagati tɔw la an kɔni b'a la tanu yɛrɛ de bon wele min b'anw fɛ ka di clients ma an b'a yira k'a fɔ bon an kɔni fɛ yan nɔ kɔni wagati bɛɛ minɛn kuraw bi yan clients sago bɛ sɔrɔ cogo o cogo an b'o de laɲini bɛɛ ka se k'i sagona-fɛnw sɔrɔ an ka butigi kɔnɔ quoi donc an b'o de laɲini k'o fɔ clients ɲɛna bon an fɛ yan nɔ minɛn qualité caman bɛ yan nɔ soulier bɛ yen i n'a fɔ jini pantalon ani bon a qualité ka ca quoi hali foroya an b'o fana feere quoi minɛn caman bɛ yan nɔ bon kuma laban min ne bolo o ye folikan nin ye dɔrɔn k'a di karamɔgɔ yɛrɛ ma bon vraiment depuis mawludu kɔni commencera alhamdulillah an b'a la tanto donc an bɛ dugawu de kɛ sa halisa ala ka karamɔgɔ mɛn an kɔrɔ ala ka mawludu to senna san fo don min a ko kana dabila quoi donc ka dugawu kɛ fana ala ka don ani juguw cɛ radio jugu minnu faga mawludu ko ɲagami ala ka don an'u cɛ quoi ala k'an sago d'an ma ne kɔni bɛ na baara shop la nɔ chaque fois ka na finiw san yan nɔ depuis n ye yan fini san kɔni daminɛ n bɛ fini ɲumanw sɔrɔ yan qualitéw jeni fara t-shirt ni semizu ni a ɲɔgɔnna caman ba et puis n y'a jateminɛ yan secteur bɛɛ k'a daminɛ Bangoni kun na kun n ye bitigi min yɛrɛ ye ko n y'a apprécier kosɛbɛ k'u ka mɔgɔ kunbɛ yen k'a ka ɲi u ka clientèle ka ɲi kosɛbɛ vraiment o ye yan mɔgɔw ye quoi franchement dit i ma hali sisan n nana ni n tɛmɛtɔla de sisan n yɛrɛ tun t'a dɔn ko aw bɛ yan nɔ parce que n bɛ fɛ ka na fini dɔ san u bolo yan nɔ n ye samara dɔw ɲininkali kɛ ka fini dɔ ɲininkali kɛ et puis n bɛna olu fana san sisan ni ala sɔnna ma ladilikan bɛ n bolo ka se bitigila mɔgɔ ninnu ma n kɔni b'a fɔ ye toujours cɛsiri min b'u la an'u bɛ ka na ni fini qualité ɲuman minnu ye u ka continuer ka na n'a ye halisa ne yɛrɛ bɛ fini qualitéw san yan nɔ parce que parili ka di n ye kosɛbɛ voilà et puis n bɛ se ka mun fana fɔ k'a fara kan kɔ tuguni vraiment ani kanuya fana o kanuya fɛn jumɛn de ye i b'a fɔ li bitigi yɛrɛ fɔ cogo min na karamɔgɔ min ni an bɛɛ b'a dɔn bi Mali tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ de b'a dɔn o yɛrɛ kanuya kama ne yɛrɛ bitigi kanu o kama quoi franchement dit ne yɛrɛ bitigi kanu o kama halisa an bɛ dugawu kɛ an bɛ mawludi min na halisa an bɛ ala deli si ani kɛnɛya ani labanko ɲuman ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen mawludi ala ka sankɔrɔta dugu ala k'u malo halisa an bɛ kalo barikama min kɔnɔ an'an bɛ kalo ba min kɔnɔ an'an bɛ nabi ɲuman min bɛ nabi ɲuman bɛɛ ɲɛ ni nabi ɲuman bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ don an b'ale ka kalo in de kɔnɔ o ye kalo lahɔrɔma kalo ye o de b'a kɛ bi an bɛ an balimakɛ an'an ka karamɔgɔba alhaji sheikh Sherif Usman Madan Haidara ka tele la nin na ni waati ye waati min ye waati barikama ye kosɛbɛ ale sababu la diɲɛ maa caman bɛna an ka jamana in kɔnɔ ka na mawludi in fête kɛ u bɛ yaala sugu kɔnɔ u bɛ sanni kɛ kitabuw la u bɛ sanni kɛ kɔlɔsiw la an balimakɛ in a bɛ fo n'a ye a ka denbaya bɛ fo n'a ye a ka kalandenw bɛ fo n'o ye o ye kalo barikama ye bi n'u sera an ka bitigi kɔnɔ ka na an ka kitabuw yira u la a diyara an ye kosɛbɛ a bonya diyara an ye kosɛbɛ an bɛ bonya segin an balimakɛ ma kosɛbɛ halisa ala ka ko in jidi k'a sabati bon kitabu caman kɔni b'an fɛ yan nɔ bi min bɛ kuma mawludi yɛrɛ kan o ye an ka karamɔgɔba ye n'a bɛ f'o ma ko Umar Hashim ale Sheikh Azari ka
karamɔgɔba dɔ ye ale tɛmɛna Sheikh Azar la ale ye karamɔgɔba dɔ ye a ka kitabu caman b'an bolo min ye Bayanu Nasi ale fana bɛ kuma kosɛbɛ an ka suyukubaw n'an ka karamɔgɔbaw kan kitabubaw caman min bɛ kuma an ka rasulu kan min ka bon ni kira bɛɛ lajɛlen min ye kiraw bɛɛ ka ɲɛma ni y'a o kitabu dɔ ye min bɛ kuma kan rijala ahabbahum rasulu bashirhum bil janna o kitabu caman b'an bolo bon kuranɛw b'an bolo fana minnu bɛ an balima minnu bɛ yen ni ala ye lujura s'u ma n'u tɛ yeli kɛ olu bɛ kalan kɛ ni biri ye ni min ye o kuranɛw fana b'an bolo kuranɛ minnu b'an bolo bon kuranɛw b'an bolo fana minnu bɛ bamanankan na o kuranɛw b'an bolo bon Bayanu Nasi fana b'an bolo ale ye Ali Juma ka kitabu ye ale fana Sheikh Azar karamɔgɔba dɔ ye ale kɛra Misira yɛrɛ mufti ye ale fana kumanen bɛ masala minnu kan mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ kiti dɔw la ka sɔrɔ u tɛ kiti ninnu dɔn mais ne kitabu ninnu kalan u b'i dɛmɛ kosɛbɛ n'i ye karamɔgɔ ye bon kitabu caman b'an bolo kɔlɔsiw caman b'an bolo i mago bɛ kitabu la a ka gɛlɛ i bɛna min ɲini an bolo n'i t'o sɔrɔ kuranɛw b'an bolo fana bigi minnu bɛ yen nɔ n'i y'a da kuranɛ kan n'a b'a kalan a qualité ɲumanw b'an bolo minnu denmisɛnninw bɛ kala la kuranɛ bɛ kala la fɛn caman bɛ k'a la o modèles caman b'an bolo an bɛ dugawu k'an balima bɛɛ ye an bɛ dugawu ɲini aw bɛɛ fɛ an bɛ kalo min na kalo barikama don maaw k'u cɛsiri ala wele la kosɛbɛ ani ka salatu caya an b'a dɔn hɛrɛ caman bɛ nalen jamana in kɔnɔ lafiya bɛ na ni ala sɔnna n'an bɔra yen an bɛ kɔsegin ka taa 26 mars kɔnɔna na su daminɛ yani ayiwa jama fanba ka na sangani fitinin dɔ kɔnɔna na kuran o ye an janfa dɔɔni a kɛnɛ kɔnɔna na mɔgɔw y'a yira k'a fɔ ni su mumɛ yɛrɛ kun kɛra ko kuran mana fiyewu u kunna wajulu in bɛɛ lajɛlen kɛ n'u ka telefɔniw lumière o mɛnɛni ye bɛɛ y'a ka telefɔni bɔ k'a mɛnɛ ka nisɔndiya jira k'a ka kanu jira bɛɛ bɛ ka ayiwa kule ni an karamɔgɔ Seydi Sirif Usman Madan Haidara n'o ye wulibali ye sabula u taa kun ye o de ye a nisɔndiya ka bon kosɛbɛ aw ni nin an ka jɛ ka a yɔrɔnin lajɛ ɲɔgɔn fɛ. an sera ka min sɔrɔ k'a lase aw ma nin sanga in na o de kun ye nin ye o la an hakili la an karamɔgɔ y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna na k'a fɔ ni ala sɔnna a ma jumadon stade 26 mars kɔnɔna na sali yɛrɛ min de don a bɛna walawalali kɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ o la e ni ne an bɛɛ ka boli ka taa 26 mars la ka taa nin kumakan in lamɛn min b'a to an bɛ sali min kan su ni tile a ka se k'an nafa o la an b'a ɲini ala fɛ ala ka kɛnɛ in don hɛrɛ kɔnɔ k'a kuncɛ hɛrɛ kɔnɔna na ka Allah subhanahu wa ta'ala deli ya rabbi an ye nisɔndiya ta k'a ɲɛsin kira ka bangeni la cogo min na an ka jamana ala ka nisɔndiya ta k'a ɲɛsin a ma an ka jamana finitigiw an tɛ ɲina an bɛ ala deliw ye u mana kɛ fan o fan ala k'u kisi minnu bina ala ka hin'u la ala ka yafu ma ka Allah subhanahu wa ta'ala deli u taara ka furumuso ani den minnu to yen ala ka jigiya ɲuman d'u ma u ka se k'u ka ko bɛɛ kɛ hɛrɛ kɔnɔna na k'aw fo ka wale ɲuman dɔn jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan ka Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka an bɛɛ waati wɛrɛ ma wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amba Aminata de kira bangena Muhammadu kira bangena minum bi kira feata no fle abangena makankalu de kira bangena